labaika safani marwa cɛ labaika ani lamina ala labaika maqama birahima labaika ani lamina ala labaika wa hijidenw b'a fɔ labaika ani lamina. An balima Sherifla TV lajibɔ mo bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛ ka foli n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika an bɛ Alahu taala deli Ala k'o kɛ ka ani aw bɛɛ lajɛlen nabɔ aw bisimila aw ka jɛmukan hukumu kɔnɔna la n'o ye hiji kunnafoni min ye jɛmukan ye n'a bɛ kuma aw ye hiji kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ bɛ a fɔ cogoya min na i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye jɛmukan tɛmɛnenw na ani an ye min yira aw la jɛmukan tɛmɛnenw na an bɛ hiji labɛnw hukumu kɔnɔna la ani hiji dɔnbaganaw caman tɛmɛna kɛnɛ kɔnɔ ka tɛmɛ ka kuma an ye hiji labɛnw bɛ cogo min na hiji kan ka labɛn cogo min na ani hayi agence bɛ baara kɛ cogo min na an kumana aw ye olu dɔw kan ka tɛmɛ nka hali bi o hiji labɛn kelen hukumu kɔnɔna na bi ani kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo an balimakɛ ani an baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Dr Yakuba Traoré kɛnɛya tigilama don agence Sherifla la clinique Sherifla la wa san caman fana a bɛ da hijidenw kan ka taa u dɛmɛ kɛnɛyako ta fanfɛla la bi an n'ale dun lajɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ hiji labɛnw kan kɛnɛyako ta fanfɛla la an bɛ an balimakɛ bisimila ka fɔ a ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dr Yakuba an bɛ hiji jɛmukan kɛnɛ kan aw ye kɛnɛya tigilamaw ye aw yɛrɛ fɛ hiji kan ka labɛn cogo jumɛnw na? Ok, alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo tan ka barikada a y'an wele ni plateau ka diyara n ye a bɛnna ma inshallah sabula a bɛ an ka taamadenw kunnafoni ka kunnafoni jɛlɛ d'u ma min bɛ se ka to k'u tanga ka bɔ tɔɔrɔ minnu n'u kan ka sɔrɔ hiji kɔnɔna la voilà donc o la hiji labɛn na an ma sigi sigiyɔrɔma 2 o ye k'a labɛn hakilina la n'o ye le traitement psychologique ani k'a labɛn kɛnɛya fanfɛ donc hakilisigi an bɛ min ɲini jidenw fɛ o de ye hakilisigi n'Ala ye kɛ ko i yera ɲina taamadenw na i k'i hakili sigi k'a to ɲɛmaaw kɔ n'u ye min f'i ye i ka kɛ a kɛcogo ɲuman na donc hiji yɛrɛ tɛ taa fiyewu hakilisigi kɔ ani hijiden ka kɛ maa ye maa min muɲunen don ka sabali mun ni sabali u ka dafa hijiden na donc kɔfɛ an bɛ min fɔ ka gɛlɛya u ye tiɲɛ yɛrɛ la hiji tɛ taa taama kɔ n'o ye ka taamajanw kɛ donc an bɛ se ka min f'u ye o la u ka to ka taama hali n'a kɛra miniti 30 ye tile kɔnɔ u k'o kɛ a kɛra sɔgɔma an bɛ sɔgɔmada joona ani wuladani fɛ tile tɛ waati min an b'o de fɔ hijidenw ye u ka taama o kɔnɔna la hali n'a kɛra siɲɛ 3 ye dɔgɔkun kɔnɔ o de laɲininen don min b'a to farisogo bɛ se ka digi a la san'a waati cɛ Ala ka jɛ. Ni hiji labɛnw ye bakuruba la hakilina ta fanfɛ ani farikolo ta fanfɛ hakilina ta fanfɛ o ye hakilisigi ye farikolo ta fanfɛ hijiden kan ka to ka taama o ye hali ni hiji waati tɛ taama ɲininen don a bɛ maa ka kɛnɛya sabati kosɛbɛ sisan an bɛ fɛ k'an sinsin yɔrɔ min kan kosɛbɛ o ye kɛnɛyako ta fanfɛla ye aw ye kɛnɛya tigilamaw ye aw bɛ baara kɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔna la hijiden kan ka labɛn jumɛnw kɛ yana ka taa hiji la kɛnɛya ta fanfɛla la a kan ka mun de kɛ a ka kɛnɛyako ta fanfɛla yana ka taa hiji la? Ok, merci beaucoup Ousmane Kane. Ok, hijiden ka labɛn minnu kɛ sani a ka taa hiji la o fɔlɔfɔlɔ ye min ye komi an b'a fɔ bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ o fɔlɔfɔlɔ ye k'a lakana ka bɔ banaw ma o lakanani o ye condition 2 ye fɔlɔ o ye saniya ye hijiden kan ka saniya matarafa saniya dɔ ye farisogo saniya i bɛ fini min don u ka saniya i bɛ dumuni min kɛ u ka saniya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛnɛya sabati lakanani 2nan o de ye boloci ye hijiden bɛɛ bolo kan ka ci dɔw b'a fɔ ne ka kɛnɛ foyi tɛ n na n tɛ se ka taa boloci kɛ donc hijiden bɛɛ ka kan ka boloci b'i tanga bɔ bana dɔw de ma i b'a fɔ méningite poliomyélite voilà ni fièvre jaune a b'i tanga bɔ olu ma kosɛbɛ voilà donc sani i ka voyager i kan k'i boloci voilà an ma ɲini jiden bɛɛ fɛ vraiment ni weleli kɛra u ma u ka na joona pour que u ka taa boloci kɛ sabula a b'u lakana ka bɔ banaw ma bana yɛlɛmataw ma ok o kɔfɛ an bɛ se ka kuma hijiden kan labɛn minnu kɛ o kɔfɛ donc o dɔ ye Ala ye an balima minnu garisɛgɛ banaw la i b'a fɔ tension diabète n'o ye dusukunbanaw ye tiɲɛ yɛrɛ la u ka na joona u ka lajɛ ani mesure ka se ka ta pour que labɛnw bɛ se ka sabati u ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la cogo min tɔɔrɔ wɛrɛ ka n'u sɔrɔ donc finiko fan fɛ an y'a fɔ hijidenw ka complet 2 ka se complet 3 ma u kana tɛmɛ o kan o dɔrɔn bɛ labɛn pour que an ka taa taama in kɛ ka segin parce que an mago tɛ fini caman na yen nɔ voilà
an bɛ min fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ ejidenw ye o de ye lajɛli ye lajɛli dɔgɔtɔrɔso la caman b'a fɔ bana tɛ n na tɔɔrɔ tɛ n na ne tɛ se ka taa lajɛli kɛ dɔgɔtɔrɔso la an b'a fɔ ka gɛlɛya bɛɛ kɛ i sen bɔ i kolon kɔnɔ ka se dɔgɔtɔrɔso la i ka lajɛ a kɛcogo ɲuman na n'i lajɛra kunnafoni jɛlen o bɛ d'i ma jolitaw o bɛ kɛ k'i kunnafoni i ka kɛnɛya kan fura dɔw bɛ d'i ma fana i kan ka taa ni fura minnu ye i fɛ i ji la parce que fura bɛɛ kun tɛ mangɛnɛ fura dɔw ye k'i lakana parce que bɛɛ b'a dɔn bana minnu bɛ ka ca yen nɔ kosɛbɛ makan dugukolo kan ye tile ka farin ye kosɛbɛ donc an b'a ɲini u fɛ kosɛbɛ fura minnu bɛ sɛbɛn u kun o b'u tanga de donc fura dɔw bɛ se ka sɛbɛn mura ka ca yen nɔ donc u bɛ se ka mura kɛlɛ fura dɔw bɛ se ka sɛbɛn dimi i ji tɛ taa taama ni fɛn ninnu kɔ farisoko dimi bɛ na surtout an ka maakɔrɔ ninnu an bɛ kɔn antalisi dɔw d'olu ma min bɛ se ka dimi yɛrɛ ban ka bɔ farisogo la u bɛ ji kɛ ka sɔrɔ tɔɔrɔ mun sɔrɔ voilà ni an bɛ fura dɔw sɛbɛn min bɛ se k'u yɛrɛ lakana ka bɔ sumaya ma voilà donc u kana ɲinɛ o fura ninnu kɔ toujours fana n'u bɛ taa u bɛ u ka fura bila u ka sɛki fitinin kɔnɔ ka taa n'olu ye voilà o ye kɛnɛya fanfɛla la an bɛ se ka min fɔ ijidenw kan toujours u k'u hakili to boloci la voilà boloci waati mana se bɛɛ ka na u ka boloci kɛ a kɛcogo ɲuman na sanni taali cɛ ani visite médicale n'o ye lajɛli ka kɛ a kɛcogo ɲuman na lajɛli senfɛ an bɛ se ka jolitaw di lajɛli senfɛ an bɛ se ka fura dɔw d'u ma min bɛ se k'u lakana ka bɔ tɔɔrɔ min kan k'u sɔrɔ yen nɔ k'u lakana ka bɔ tɔɔrɔ ninnu ma voilà ok hali bi ladilikan kumaba jumɛnw bɛ yen nɔ minnu kan ka ni hijiden kan k'i sigi ni olu ye hali bi kɛnɛya ta fanfɛla la yanni a ka taa hiji la an b'a dɔn hiji waatiw ma se fɔlɔ nka bamananw b'a fɔ ko surafana bɛ dun su fɛ dɛ a bɛ labɛn wula fɛ dɛ ok ladilikan minnu ni hijiden kan k'i sigi n'o ye an b'a daminɛ an ka maakɔrɔw n'ala ye minnu garisigɛ dusukunabanaw la les pathologies cardiaques o dɔ de ye toujours u ka dumunikɛta ɲini ka dɔn u ka dɔ bɔ kɔgɔ la ni dɔgɔtɔrɔ k'u ma u ka kɔgɔ to yen u ka kɔgɔ to yen donc o kɔfɛ an ye sport min fɔ n'o ye ka to ka taama u kana sigi yɔrɔ kelen u ka to ka taama taama ka fisa farikolo ma kosɛbɛ donc ala ye dɔ fana garisɛgɛ n'o ye jabɛti ye n'o ye sukarodun bana ye an bɛ min ɲini u fɛ toujours n'olu bɛ déplacer u ka taa n'u ka sukaro sɛgɛsɛgɛlaw fɛ o ye kelen wa furaw u kana ɲinɛ u ka fura kɔ fiyewu tension bɛ min na o jabɛti bɛ min na o sinzan bɛ min na o furaw kana ɲinɛ fura kɔ parce que o fura ye olu ye maladie chronique ye furaw bɛ ta badabada ye donc fura fana n'u taa n'a ye u k'a bila u ka sɛki fitinin min n'u bɛ don n'a ye avion kɔnɔ u ka fura in bila o kɔnɔ fura in kana bila valise kɔnɔ sabula fura bɛ se ka tunu mais fura in an bɛ min gɛlɛya u bolo u ka fura in don u ka sakamɛ kɔnɔ o b'a to a tɛ tunu parce que an mago bɛ jɔ o furaw la hali n'an sera yen nɔ voilà donc o ye farigan lakodɔnnen minnu na i b'a fɔ sinzan tension jabɛti u kana ɲinɛ u ka fura kɔ voilà ni farigan lakodɔnnen tɛ minnu na don ok ni farigan lakodɔnnen tɛ min na ijiden bɛɛ lajɛlen ye visite médicale de recommandé b'u fɛ u ka na an fɛ an b'u lajɛ n'an y'u lajɛ ladilikan minnu b'an bolo ka d'u ma kɛnɛya sira fɛ an b'o d'u ma labɛn minnu b'an bolo ka f'u ye an b'o f'u ye sanni taali cɛ n'an sera yen fana labɛn minnu kan ka sabati o bɛɛ bɛ kunnafoni o bɛɛ kan k'u kunnafoni u yɛrɛ ka kɛnɛya kan et puis k'u bila sira ɲuman kan pour que tɔɔrɔ kana u sɔrɔ cogo min voilà e bɛ ka ladilikan minnu fɔ sisan ninnu bɛɛ kan ka daminɛ waati jumɛn na nin waati a bɛ se ka daminɛ kabini nin waati na wa wala an b'a to de fo hiji waatiw mana surunya waati tuma min na ok ne bɛ ka ladilikan minnu fɔ sisan ladilikan ninnu bɛ se ka daminɛ sisan sabula n y'a fɔ cogo min depuis ala y'i garisɛgɛ i ka wari sara agence la i kan ka ye ɲina taamadenw na donc hakilina na i kan k'i labɛn ɲina e taamaden ye donc ladilikan minnu bɛ d'i ma i kan ka muɲu ka sabali parce que a bɛna taa yɔrɔ min jamana bɛɛ de bɛ taa nationalité a ka nationalité représenté donc tiɲɛ yɛrɛ a ka muɲu ka sabali parce que jama mana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn dɔɔni ni maa ma sen yɛrɛ i sen kan i k'i sen fosi ka bɔ a tigi sen kɔrɔ i ka yafa deli a tigi fɛ donc o de ɲininen bɛ jiden bɛɛ fɛ muɲu ni sabali kɔni an tɛ sɛgɛn o fɔli la k'o fɔ an ka jidenw ye muɲu ni sabali jiden taabolo yɛrɛ y'o ye muɲu ni sabali fɛn tolérant i ka muɲu ka sabali o de b'a to i ji i bɛ se ka kɛ hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la donc ladilikan ninnu bɛɛ bɛ daminɛ depuis bi taama i ka to ka taama a ka ɲi farisogo yɛrɛ ma hali e bɛ taa min kɛ yɛrɛ i tɛ sɛgɛn dɔn a la sabula a degeli farisogo la voilà ani an bɛ ladilikan minnu f'i ye lajɛli ninnu n'i taara lajɛli ninnu na ladilikan wɛrɛw bɛ f'i ye min t'o ye o ye kelen ani jolita ninnu i ka se k'olu kɛ a b'i kunnafoni e yɛrɛ ka kɛnɛya kan boloci ninnu fana ni campagne lancera dɔrɔn boloci ninnu bɛ lancer donc boloci ninnu bɛ daminɛ donc u ka déplacer ka na boloci ninnu kɛ a kɛcogo la ka na formation ninnu suit a kɛcogo la
mɔgɔ kana bila hakili la ne b'a dɔn ou bien n y'a kalan gafe la ka ban donc a ti dɔn ka ban maa minnu bɛ sira la u b'a dɔn a ti dɔn ka ban donc an b'a ɲini ijiden bɛɛ fɛ u ka to gidiw kɔ u ka to u ka karamɔgɔw kɔ n'u bila sira min kan u ka t'o fɛ n'ala sɔnna u tɛna tɔɔrɔ sɔrɔ iji kɔnɔ. an bɛ ka kuma a kan bakuruba la hali bi ne bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔni an balakaw i b'a dɔn tuma dɔ la kɛnɛyako ta fanfɛla la an balakaw fana lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ olu bolo kɛnɛyako ta fanfɛ min ni cɛw ta tɛ kelen ye yala lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ aw bolo ka ɲɛsin an balakaw ta fanfɛla la wa. Effectivement an balakaw olu ka particularité b'u dan ma ka sabu kɛ olu dacogo ni cɛw ta tɛ kelen dɔɔni. Ala y'a kɛ olu bɛ se ka minnu ma san 50 tɛmɛ fɔlɔ a ka ca Ala fɛ olu ka ayida bɛ se ka na k'u to iji kɔnɔna la donc an ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ min b'a to u bɛ se k'u ka bato k'a kɛcogo ɲuman na ka segin ka sɔrɔ u ma laada ye donc o ye lajɛli nafa dɔ ye u ka kɔn ka na n'u nana lajɛli la an b'u lajɛ ka fura dɔw sɛbɛn min b'a to ayida tɛ na k'an to iji kɔnɔ u bɛ segin ka sɔrɔ ayida ma na donc fiɲɛ foyi tɛ bila u ka iji la et puis u bɛ taa ka segin ka sɔrɔ u ma a jɔ tɔɔrɔ fana t'a kɔfɛ n'an seginna tɔɔrɔ foyi t'a kɔfɛ fura min d'u ma u b'u lakana laada kana ye kalo 1 ɲɔgɔn kɔnɔ ou bien tile 40 kɔnɔ donc n'u seginna na tɔɔrɔ foyi t'a kɔfɛ voilà ni tɔɔrɔ minnu yera kɔfɛ toujours an minnu ye agence dɔgɔtɔrɔw ye an bɛ olu kama depuis san'an ka wuli an b'u kama n'an wulila an b'u ka furakɛli la an b'u kama n'an seginna fana an b'u kama hali sini salon la sini ijidenw b'an wele an b'u mago ɲɛ kuma bɛ ɲinataw ma donc an bila kun de olu kama an bɛ u ka kɛnɛya suit san'an ka wuli an talen kɔfɛ hali an segili kɔfɛ donc an b'u ka kɛnɛya suit voilà. ni ala ye a kɛ ko an balaka minnu garizigɛlen don misaliya la k'olu kan ka taa hiji la olu fana minɛcogo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen na wala ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen olu fana ka lahalayaw la wa. Effectivement ala y'a kɛ an balimamuso minnu garizigɛla n'olu kan ka taa hiji la an bɛ ladilikan min d'u ma minnu ta bɛ kalo 3 fɔlɔ kɔnɔ olu bɛ se ka taa ka sɔrɔ degun m'u sɔrɔ mais fɛn fɛn ta avancelen don n'a a bɛ kalo 3 laban kɔnɔ an bɛ olu ka tali kɔn voilà donc o ɲuman ye min ye i ka na joona dɔgɔtɔrɔ k'i lajɛ ni i kan ka ye taabaw la dɔgɔtɔrɔ bɛ yamaruya di i bɛ se ka taa ka segin ka sɔrɔ kɔlɔlɔ min sɔrɔ ni i kan ka siɲɛ wɛrɛ kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ yamaruya fana di i ma donc an bɛ min fɔ o musoman sinaw ye ala ye minnu garisɛgɛ sani iji cɛ ka sɔrɔ wari sarala u tɔgɔ sɛbɛnnen ka ban u ka wuli u bolo bɔ u sen b'o kɔnɔkɔrɔ ka se dɔgɔtɔrɔ ma dɔgɔtɔrɔ ka lajɛli kɛ pour que u ka taali confirmer sabu kɛ sani u ka taa u kan k'u ka gynécologue voir pour que ni ladilikan min kan ka d'u ma ani furakɛli min kan ka d'u ma u ka d'u ma min b'a to u bɛ taa ka segin ka sɔrɔ tɔɔrɔ m'u sɔrɔ parce que olu kelen tɛ bilen den dɔ de balo la pour que u fila bɛɛ bɛ suivi de près tɔɔrɔ ka n'u sɔrɔ iji in kɔnɔ parce que iji ye épreuve physique de ye donc a taama barika ka bon a effort physique ka bon donc o bɛ cogo min na ni garisɛgɛ avancé la dɔrɔn a bɛ kɛ kɔlɔlɔ y'u ma donc an b'a ɲini u fɛ u ka na dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ k'u lajɛ ka sɔrɔ ka sira d'u ma u ka taa k'u kɔlɔsi u bɛ se ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la cogo min voilà. hali bi an balaka minnu fana ni den fitinin b'u bolo denw b'u bolo misaliya den bɛ sin na wala den fitinin dɔ b'u bolo olu fana ka lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ olu fana ka ko la. Effectivement an balaka minnu ni den fitinin b'u bolo ou bien u b'a fɛ ka taa ni den u bolo den kɔrɔbalen dɔɔni a ka ca Ala fɛ a man ca an fɛ yan farafinna mais n'i sera iji la yen nɔ Makan i bɛ denmisɛnninw caman ye surtout a ka ca farajɛlaw la farajɛw caman bɛ taa ni denmisɛnninw ye donc an bɛ min ɲini o mansaw fɛ u ka a kɔlɔsi pour que den ka boloci ka dafa ni den min ka boloci ma dafa fo den ka boloci ka dafa pour que a ka se ka taa iji la ka masa accompagner ka taa iji la o ye kelen ye an bɛ recommandation min fɔ o yɔrɔ la o ye den ka se puberté ma n'o ye den ka kɔ dɔɔni donc n'o b'a ta san 16 ka taa san 18 ɲɔgɔn na denmisɛnnin min sera o ma o bɛ se ka taa iji mais min b'o duguma an tɛ a kanu k'o bila ka taa sabula tɔɔrɔ min bɛ yen nɔ tɔɔrɔ bɛ se ka juguya den ma ka sababu kɛ ye tile ka farin yen nɔ yen funteni ka bon donc a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman se den ma min ye fasokoji dɔgɔyaw ye ani bana misɛnninw n'o ye les maladies infectieuses a bɛ se k'o se den ma donc an b'a kanu den min ye san 16 ka se san 18 ma olu de ka se ka taa iji kɛ k'u parents accompagner ka taa iji kɛ minnu b'o duguma vraiment olu ka se ka to yan nɔ cogo min mais ni ala y'a kɛ ko u ka fɛn bɛɛ sara la donc u kan ka taa fana an bɛ ladilikan min d'u ma o den ninnu u k'u ka bolociw lakɔlɔsi
den minnu ma san 16 sɔrɔ n'olu kan ka k'u bangebaaw accompagne ka taa hiji la u ka boloci kɔlɔsi pour que boloci ka dafa ni boloci ma dafa u ka taa boloci dafa o kɔfɛ donc u ka se ka u ka kɛnɛya sabati den ka kɛnɛya sabati ani fura minnu kan ka bɔ u b'o d'a ma ka taa pour que a ka se ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la cogo min ani den ka se ka kɔlɔsi yen nɔ kosɛbɛ parce que denmisɛnnin ani makɔrɔ kelen tɛ jama de ka ca yen pour que den ka se ka kɔlɔsi et puis den kana bɔ masa kɛrɛfɛ toujours ani masa kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o ka ca la hali ni degunbaga b'a sɔrɔ donc degun ta ka di voilà an b'o de fɔ tuma dɔ la avion kɔnɔ donni ko ka ca maa dontɔ avion kɔnɔ wala maa dɔw bɛ yen a ma deli avion na wala dɔw yɛrɛ deli na avion kɔnɔ don na wala bolifɛn yɛrɛ en général ni dɔw donna bolifɛn kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye voyage kɔnɔna la fɔɔnɔ nɛgɛ bɛ se ka dɔw minɛ a bɛ se ka dɔw ɲɛnamini a bɛ se ka ko dɔw kɛ mɔgɔ dɔw la surtout avion kɔnɔ don aw kɛnɛya ta fanfɛla la aw kɛlen ka labɛn dɔw sabati o tigilamɔgɔw ye wa wala ni ladilikan dɔw b'aw bolo o tigilamɔgɔw ye effectivement avion kɔnɔ don surtout bolimafɛn kɔnɔ don bɛɛ ma dege a la an bɛ ladilikan min f'u ye trajet ka jan a bɛ taa fo 5 heures ka se 6 heures ma ka bɔ ka se manga dugukolo kan ka taa heure 5 la ka se heure 6 ma a bɛ se o ma i b'o bɛɛ kɛ i sigilen ye sigili yɛrɛ dama tɔɔrɔ ye fɔlɔ donc an bɛ min ɲini jiden bɛɛ fɛ ka heure 6 bɛɛ kɛ i sigilen ye o ma nɔgɔn dɔɔni donc de temps en temps ni avion stabilisera sanfɛ k'a ka position normale sɔrɔ donc u ka to ka wuli k'u jɔ k'u sen nɔ lamaga hali n'i bɛ wuli ka taa ɲɛgɛn na ou ka tagama ale kɔnɔ o bɛɛ ka fisa parce que n'i sigira ka mɛn sen bɛ se ka tɔn a bɛ se ka na ni sen kirinni ye sen bɛ se ka tɔn donc o bɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ se i jiden ma donc an bɛ taama misɛnnin ɲini u fɛ ni avion stabilisera donc o to ka taama o b'a to donc sen tɔnni ninnu o b'u tanga bɔ o ma voilà ni minnu bɛ verre don donc ni an gɛrɛla avion na olu k'u ka verre bɔ o waati la sinon avion bɛ fiɲɛ min dégager o man ɲi ɲɛ ma ka verre to i ɲɛ la voilà donc an b'o ladilikan ɲini olu fɛ ani an balima minnu ni jabɛti b'u la u ka fura dɔ bɛ ko insuline donc o man kan tɛ ka bila fiɲɛ na ten an bɛ tɛrɛmusi fitinin dɔ recommandé olu bolo u k'a bila o kɔnɔ pour que ka don n'a ye n'u bɛ voyager quoi parce que o tɛ se ka bila fiɲɛ na ten n'o ye insuline ye voilà donc an b'o ladilikanw de d'u ma avion senfɛ ani fɔnɔ dɔw bɛ yen dɔrɔn avion dɔrɔn tɛ hali mobili n'u donna kɔnɔ u bɛ fɔnɔ o maaw bɛ yen donc min bɛ se k'u lakana ka bɔ o ma n'u nana lajɛli la anw fɛ n'u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u bɛ fɔnɔ n'u donna mobili kɔnɔ ou donna avion kɔnɔ furaw bɛ yen an bɛ kɔn k'o d'u ma n'u y'o ta a ka ca ala fɛ fɔnɔ t'u sɔrɔ bilen o avion kɔnɔ ou mobili kɔnɔ donc an bɛ kɔn a ma sanni u tali cɛ donc ni jiden fɛn fɛn y'a dɔn ko n'i donna bolifɛn kɔnɔ i bɛ fɔnɔ i dusukun ɲugu i bɛ gɛrɛ an na k'a ɲɛfɔ a ka ca ala fɛ an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la voilà donc ja wuli joona nafa ka bon hiji baara la kosɛbɛ an ka jɛmukan tɛmɛn'o la an da sera ma k'a fɔ ko hijiden k'a ka wuli joona ka labɛnw daminɛ joona ni dun y'a mɛn i bɛ baara o baara kɛ hiji wari sarala n kan ka taa o k'a sɔrɔ kɛnɛya bɛ yen nɔ dɛ donc n'i ye wariw sara cogo o cogo i bɛ wuli ka jɔ kɛ ka wariw ɲini joona cogo min na kɛnɛya fana man ka bila kɔfɛ kɛnɛya yɛrɛ de kan ka bila ɲɛfɛ ka wuli ka jɔ joona ka kɛnɛya kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ docteur ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ sisan yala bana dɔw bɛ yen nɔ aw yɛrɛ ka kɛnɛya kɔnɔna la n'o o bɛ maa min na n'aw t'a kanu fiyewu k'o tigi ka voyage k'o tigi ka taa hiji la wa parce que hiji ye seko de don n'a se kɛra min ye sariya y'o de fɔ ɔ sariya dun ma seko dan nafoloko dɔrɔn na kɛnɛya ko b'a la yala bana dɔw bɛ yen nɔ n'o yera maa min na n'o sabatilen don maa min na ni aw ka kɛnɛya bunako la n'aw t'a kanu o tigi ka taa hiji la wa n'o bana dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la. ok effectivement bana dɔw bɛ yen n'o bɛ i la an t'a kanu k'i bila ka taa hiji la o bana dɔ ye dusukundimi juguman bɛ maa min na ani insuffisance rénale rein dimi juguman bɛ maa min na rein tɛ ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na n'o b'i la ou bien fufulabana juguman bɛ maa min na ou bien banaw i b'a fɔ biyɛnna bana ninnu n'o juguman bɛ maa min na i b'a fɔ cancer du foie ani bon mana kɛ a mana kɛ bon sugu o sugu ye cancer sugu o sugu ye n'o b'i la an t'a kanu fiyewu ka sira di ma ka taa hiji la ka sababu kɛ an ka hijiden bɛ informer ka an lajɛli jama bɛ informer k'a fɔ hijiden ka taa hiji la a dernier mot a bɛ dɔgɔtɔrɔ bolo ka sababu kɛ o de ye lajɛli yɛrɛ nafa ye an b'a ɲini hijiden bɛɛ fɛ u ka se dɔgɔtɔrɔ ma dɔgɔtɔrɔ k'u lajɛ joona k'a kɔn minnu bɛ se ka
furakɛ wa furakɛ joona minnu bɛ se ka bilasira ni ladilikan ɲumanw ye an b'u bilasira ni ladilikan ɲumanw ye o ka fisa hijidenw yɛrɛ ma o b'a to u bɛ taa hɛrɛ la ka sigi hɛrɛ la donc hiji tali a confirmeli a fanba dɔ bɛ dɔgɔtɔrɔ bolo sabula hiji tɛ taa kɛnɛya kɔ n'i y'a mɛn i bɛ hiji kɛ dɔrɔn i ka kɛnɛ de donc kɛnɛya sabatili ani k'o confirmer dɔgɔtɔrɔ de b'o di nin hijiden a bɛ se ka taa ɲina a tɛ se ka taa ɲina ni dɔgɔtɔrɔ ma min ta latigɛ agence b'o bɔ a la i bɛ wele k'i informer i bɛ sen bɔ a la donc ɲuman ye min ye bɛɛ ka na joona dɔgɔtɔrɔ fɛ yen a ka se ka confirmation di ka se ka aw bilasira sira cɛ ɲuman kan voilà. Yala dɔgɔtɔrɔ kuma dɔ bɛ yen nɔ ladilikan dɔ bɛ yen nɔ wala laɲini dɔ bɛ yen nɔ an da ma se minnu ma an ka ɲininkali kɔnɔna la ni kan ka minnu na se an ka hijidenw ma wa. Ok oui n bɛ min lase an ka hijidenw ma surtout n bɛ n sinsin an ka lajɛli kan n'o ye visite médicale ye hijiden dɔw bɛ yen san dɔw la u b'a fɔ n ye lajɛli kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso la ou bien u n'u ka dɔgɔtɔrɔ degelen n'u ka ban dɔgɔtɔrɔ b'u lajɛ kɔrɔlen u bɛ fura d'u ma u bɛ dan u ma u tɛna visite médicale kɛ agence médecin fɛ an bɛ ladilikan min di hijiden bɛɛ ma bɛɛ k'i jilaja médecin min bilala k'o ye agence médecin ye ni agent de santé minnu bilala k'o ye agent de santé ye u ka se olu ma k'u ka visite labanw kɛ hali n'a sɔrɔ u ye lajɛli dɔ kɛ u ka dɔgɔtɔrɔw fɛ u danaya dɔgɔtɔrɔw fɛ ka tɛmɛ u ka passer o dɔgɔtɔrɔ ninnu fɛ sabula dɔgɔtɔrɔya ye kelen de ye a bɛɛ dɔnniya kelen ye mais maa min ma taa kɔrɔn fɛ i tɛ kɔrɔnfɛla dɔn kɔrɔnfɛla y'a dama réalité wɛrɛ de ye vraiment franchement an b'a ɲini hijidenw bɛɛ fɛ maa minnu bɛ région na an ka régionaux surtout an ka régionaux u bɛɛ ka déplacer ka na dɔgɔtɔrɔso la an k'u lajɛ ka sɔrɔ ka sira d'u ma hali n'a sɔrɔ u ka lajɛli dafalen don furaw bɛɛ dafalen b'u bolo an b'u bilasira ni ladilikan dumanw ye ani kunnafoni jɛlenw ye min b'a to u bɛ se ka taa hɛrɛ la ka sigi hɛrɛ la cogo min an b'o de ɲini hijiden bɛɛ lajɛlen fɛ. I da sera furaw tagali ma i ko maa min ni bana b'a la furaw bɛ sɛbɛn a kun ani furaw bɛ taa i y'a fɔ i ko kɔrɔnfɛla n'o ye makan jamana olu fana n'u ka sariyaw de don jamana bɛɛ n'a sariyaw de don yala furaw tagali ani furaw tagacogo sariya dɔ bɛ furaw tagali fana na misaliya dɔ ka fura b'a bolo a b'a ta fɛ ka taga wa ou bien dɔgɔtɛriw sariya dɔ b'aw bolo wala makan jamana bolo furaw tagali fana na. Ok o diyara n ye sariya bɛ fura tali la makan jamana kan hijiden fɛn fɛn n'i kan ka taa ni furaw ye ordonnance tɛ fura fɛn la o tɛ tɛmɛ aéroport yɛrɛ la fɔlɔ san'an ka se makan jamana kan ordonnance tɛ fura la o tɛ tɛmɛ parce que an y'a ye an hijidenw caman bɛ fura wɛrɛw ɲini ka bila u kun ordonnance t'a la a tɛ tɛmɛ donc c'est pour cela i ka na i ka dɔgɔtɔrɔ fɛ yen a k'i lajɛ a bɛ ordonnance sɛbɛn ka d'i ma i ka fura bɛ tɛmɛ dɔgɔtɔrɔ min bɛ d'e kan o dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ convoi la ka ban donc a ka ca Ala fɛ gɛlɛya tɛ don a la i ka ordonnance b'i bolo a jɛlen don a bɛ tɛmɛ o ye fura tacogo fɔlɔ ye hijidenw ni bana lakodɔnnen minnu na minnu ta n'u ka furaw ye o ye kelen ani hijiden bɛɛ u ta ni fura dɔnni u bolo pour que k'u yɛrɛ lakana ka bɔ bana dɔw ma ni an b'a fɔ o ma kit an b'o sɛbɛn ka d'u ma donc o dɔ ye u bɛ se k'u tanga bɔ sumaya ma o dɔ ye u bɛ se ka fasogo lafiya voilà o dɔ ye u bɛ se k'u tanga bɔ mura ma donc u bɛ taa n'o fura ninnu y'u bolo ka sɔrɔ u ka kɛnɛ donc o ye k'u yɛrɛ lakana ka bɔ tɔɔrɔ minnu sɔrɔ hiji kɔnɔ o y'o ye donc anw dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fana anw ni fura de bɔ yan an bɛ bɔ ni furaw caman ye yan ka taa an ka hijidenw furakɛli kama ka sababu kɛ fura min bɛ sɛbɛn hijidenw kun o y'u ka fura ye u bɛ min ta kɔrɔlen mais ni hijiden banana yen nɔ u bɛ se anw de fɛ yen dɔgɔtɔrɔso bɛ yen nɔ u bɛ na an fɛ yen an b'u furakɛ an b'u lajɛ cogo ɲuman na k'u furakɛ an ni fura de bɔ yan mais miliyɔn caman de don furaw la ka bɔ ka taa o furaw bɛ taa cogo di an bɛ liste de k'a la ka taa n'a ye ministère des affaires étrangères la u b'a traduit en arabe ka papier autorisation ɲini a la depuis makan jamana kan yen n'u ye autorisation d'an ma an ni fura bɛ sɔrɔ ka bɔ ka taa o fura tali fana an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la sabula fura fɛn fɛn bɛ taa an ni kɛsu bara fila caman de falen don arabuw b'a bɛɛ de bɔ de un à un k'a bɛɛ woloma ka bɛɛ compter kisɛ kelen de donc an bɛ mɛnni min kɛ aéroport la maa si t'a kɛ yen o bɛɛ y'a ye pour que ka fɛn wɛrɛ kana don min tɛ fura ye a ka ca Ala fɛ depuis an y'a daminɛ an ma tɔɔrɔba wɛrɛ sɔrɔ a la u b'an ka fura bɛɛ jateminɛ u b'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ dafalen don a kɛcogo la an bɛ tɛmɛ o cogo la fɛn wɛrɛ ɲagaminen t'a la min tɛ fura ye donc an kun b'a fɛ ladilikan min fɔ furako la o de y'o ye. Dakuruɲɛ fila kuma laban an bɛ foli de di maa minnu bɛ k'an lajɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn aw minnu yɛrɛ fana invité a ka plateau kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka foli di an taamaden bɛɛ lajɛlen ma Ala ye maa ma garisɛgɛ dɔw ɲina taama in na an bɛ foli d'u ma ka dugawu don k'u ye Ala k'u ɲuman ta k'u ɲuman segin Ala ma minnu garisɛgɛ don a la Ala ka nɔgɔya olu ye Ala ka nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye
donc an bɛ foli laban di an ka karamɔgɔ ma n'o ye Ased Sherif Usman Madani an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale min kɛra nin fɛn bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. An bɛ foli lasegin e yɛrɛ fana ma an filɛbagaw hakili jigin k'a fɔ ko ani kɛnɛya tigilamɔgɔw de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Dr Yakuba Tarawele ni kɛnɛya tigilama don ni a bɛ baara kɛ agence Sherifila la san caman a bɛ da hijidenw kan ka taa walasa k'u dɛmɛ hiji baaraw la kɛnɛya ko ta fanfɛla fɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la k'aw hakili jigin k'a fɔ ko hiji kunnafoni ye jɛmukan min sigilen don Sherifila TV jakanso kan n'a bɛ bɔ aw ye juma o juma nɛgɛ kaɲa 17 waati ani segin bɛ kɛ jɛmukan in kan sibiridon nɛgɛ kaɲa 12 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye ka hiji aw dɛmɛ hiji baara labɛnw bɛɛ lajɛlen na fo ka taa don hiji baaraw kɔnɔna la fo ka taa an bɔ hiji la hiji bannen kɔfɛ mun kan ka kɛ hiji kɔfɛ jɛmukan in bɛ kuma aw ye nin bɛɛ lajɛlen kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka filɛli ko ɲuman na aw kan bɛn jɛmukan nataw la wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Safani Marwa cɛ labayika an y'i laminɛ Ala labayika maqama Ibrahim labayika an y'i laminɛ Ala labayika wa hijidenw b'a fɔ labayika an y'i laminɛ